An bɛ arabadonya la, avril kalo tile 27, san 2022. An ka 3 minutes jɛmukan kɔnɔna la, lase min b'an bolo ka d'aw ma bi, a yera k'a fɔ jateminɛliw kɛra, barisa ko denmisɛnnin dɔw bɛ yen nɔ, u b'a kɛ i n'a fɔ olu tununnen don. U bɛ papiye dɔ yir'i la min ye o ka adresse papiye ye, k'a fɔ k'i bɛ se ka t'u bila so. O kɔnɔna la, e kɔni hinɛ bɛ na don e la k'a fɔ ko denmisɛnnin fitininw don walima maa tununnenw don, e kɔni bɛ fɛ ka t'u bila u faso la sa kɛ. O kɔnɔna la, denmisɛnnin ninnu tɛ denmisɛnnin gansan ye, banbaciw ka denmisɛnnin dilannenw don, barisa u bɛ nin de kɛ pour que u bɛ se ka maaw sɔrɔ cogo min na k'u faga, k'u bolofɛnw minɛ u la, a n'a ɲɔgɔnna caman. An ye jateminɛli dɔ fana kɛ, o de ye k'a fɔ n'i y'a jateminɛ an ka feu tricolore fanfɛla fɛ, denmisɛnnin dɔw bɛ jɔ yen nɔ min ye k'a fɔ k'i k'olu bila a ɲɛfɛ. An bɛɛ b'a dɔn, an y'o jateminɛli caman kɛ o ko fana kan. Olu denmisɛnnin ninnu caman n'a ɲɔgɔnna dɔw de bɛ problème lase maaw ma ten ten. O kɔnɔna la, commissariat caman kɔni ye kumana nin ko in kan, min ye ko denmisɛnnin kɔni mana papier yir'i la comme quoi k'a fɔ k'ale tununna, i ka t'ale bila adresse in na, i ka i teliya, polisiso min ka surun i la, i ka taa ni denmisɛnnin ye yen nɔ, olu yɛrɛ b'u occuper a tɔ la. Ko mieux vaut prévenir que guérir. Bamananw ka kuma ko boli kuma dɔn, o ka fisa n senna nin ye. Maaw kɔni ladira sa kɛ, min ye k'a fɔ denmisɛnnin denmisɛnnin kɔni mana n'a fɔ ko i ka taga bila adresse dɔ la min ye k'a fɔ k'ale tununna, i ka i sɛnsɛn ka taga n'u ye polisiso la, polisiso min ka surun i la. Polisiw yɛrɛ b'u occuper a ko tɔ la, barisa a ko kɛlen don ko wɛrɛ, banbaciw ka réseau kura dɔ de don nin wagatinin na. Faamuyaliko ɲuman o ka sɔrɔ nin kuma in kɔnɔna la. An b'a fɔ aw kan bɛn.